ala fo k'ala barikada ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ an yɛrɛkun ye ka dɔn ko min bɛ sen na bi bon mɔgɔ ye a ta k'a kɛ Mali dɔrɔn tɛ CEDEAO kɔnɔna ani UEMOA kɔnɔ papier min dɔrɔn ka voyager o ye papier biométrique de ye mais a décision ta ni bi cɛ an b'a fɔ a ɲɛna ambassade ni consulat ani haut conseil bɛɛ wililen k'i don sen kan bi pour k'a ɲɛɲini réellement an ni Sénégal de ye donko ɲɔgɔn bɔkɔɲɔgɔn ye an bɛ se ka lafiya jumɛn sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka toya jumɛn k'an ni ɲɔgɔn cɛ nin ko in bɛ nɔgɔya ne kɔni min fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko in tɛ Mali dɔrɔn ye ko in ye bɛɛ lajɛlen de ye Mali dɔrɔn ma fɔ a la mɔgɔ hali ni bɔ Laginɛ bi il faut une carte biométrique ka don Sénégal bon souveraineté mana min demander o de ye jama ta kan ye mais an kɔni bɛ min don a la bi a kuma cayara mɔgɔ y'a kɛ kuma caman caman an bɛ bɛɛ wele ka bɛɛ labila ni faamuyali ye ka dɔn autorités b'a kalama bi mais yan autorités kɔni m'u saisi officiellement k'a f'u ye mais olu kɔni autorités saisi bi k'a dɔn u bɛna ko min dilan a kɔnɔ ko min bɛna bɔ a kɔnɔ a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ni Ala sɔnna dans les jours à venir an bɛna ɲɛ sɔrɔ ko in na inchallah.